Kwakuru Morike ni o ye Bozo Mama ye a bɔlen kɔ a faso la ni a fasoladenw olu ye a confirmer kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw a nana ka n'i sigi faaba kɔnɔna la ni o ye Bamakɔ ye nin wagati in na Côte d'Ivoirekaw ka wele o sera a ma a bɛna i kunda Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna o kan utukalo tile fɔlɔ ka taa se a tile 5 ma san 2024 Buakekaw olu bɛna a bisimila utukalo tile 6 a bɛna taa Abidjankaw olu fɛ nɔ ni morikɛ ba in ale tɛ koloni fili wa a tɛ turabuda a jigi ye fɛn kelen min ye o y'a ka kɔlɔsi de ka don kaliwa la ka Ala deli Ala y'a ka duwawu kelen bɛɛ lajɛlen ni ka o jaabi o tuma Côte d'Ivoire n'a lamini aw kana to togo si la ni morikɛ ba in ka don aw ka jamana kɔnɔ ka bɔ ka sɔrɔ aw n'a ɲɛma da ɲɔgɔn kan aw de sigilen bɛ Europe fɛnɛ degun bɛ aw kan aw sigiyɔrɔ la papier ko gɛlɛya bɛ aw kan o tuma a ye Kwakuru Morike a y'ale wele a bɛ Ala deli aw ye ka don kaliwa la Ala bɛ aw ka degun ni ka olu wuli ka bɔ aw kan aw de sigilen bɛ Afrique kɔnɔna la yan fɛnɛ dabali jugu siri jugu o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw i donna furu la i ka furu tɛ ka sigi sen kan denko gɛlɛya bɛ maa minnu na furumuso ko gɛlɛya bɛ maa minnu na maa min fana bɛ yen nɔ i ka baarako tɛ ka sinsin Kwakuru Morike ale wele ka Ala deli ka Ala gundo tɔgɔ ni ka o wele Ala ka i ka laɲiniw ni ka olu sabati a gundo bɛ ale de bolo nɛgɛjuru sira n'o ye Côte d'Ivoire ta ye a y'o banba 00225 07 48 30 78 50 a ka Mali numéro 00223 76 33 53 42 Ala dugulen tɔgɔ bɛ cɛ kelen min bolo o de ye Kwakuru Morike ye ni o ye Bozo Mama ye o kuma la kabi ale nana an ka degun n'an ka tɔɔrɔw banna Mali kunnafoni ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka kunnafoni jɛlen ni ka o ɲini kana di aw ma yan fo aw sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ aw ma degunba ni ka o sɔrɔ a la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye juillet kalo tile 30 ye san 2024 kunnafoni ale waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko anw ka finitigilakaw olu kɔni ni karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw kɔni karilen don ɲɔgɔn na Teza Watènekaw olu fɛ yen nɔ o tuma la o de hukumu kɔnɔna la an ka finitigilakaw ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ni o ye état major général des armées ale ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ an ka finitigilakaw olu ka baara o hukumu kɔnɔna la juillet kalo tile 19 san 2024 min n'u y'a ɲini ka jamana kɔni ni ka basigi ka o sinsin n'a fara ka taga se Teza Watène ale ma o de siratigɛ la fɛn min ye an ka finitigilakaw ye u kɔni ye ina fara ka ni ka o kɔni ka o minɛ ka kɛ an ka jamana ale ta ye ina fara ka ale bɛ an ka jamana o kɔrɔyan fan fɛ ka taa se a tilebiyan fanfɛla o ma ani Tezalite ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 122 o bɔɲɔngo de don o kɛra juillet kalo tile 22 san 2024 ina fara ka ale tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an ka finitigilakaw ye u kunda Teza Watène ale kan min ni ani Kidali ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 233 o bɔɲɔngo de don ni ani bɛ Mali ni Algérie dancɛ dugu olu ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye nin dugu kɔfɛlen ye karɔgɛlɛn diinɛ tigilama minnu n'olu bɛ wele ko Gati olu de kɔni kelen don ka yɔrɔ in ni k'a kɛ u daga yɔrɔ ye n'u kelen don ka finitigi gansan maaw ka olu ni siri k'a da u kun ka tila tuguni ni ka siraw kɔni ka o tigɛ u la ka tila ka sira ninnu ni ka olu kɛ mugujugu don yɔrɔ olu ye alamisa don juillet kalo tile 25 san 2024 an ka finitigilakaw y'u ka bingani wale kunfɔlɔ kɔni o ɲɛsira u ma karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw olu fɛ min n'u sera kɔni ka u gɛn ka bɔ u daga yɔrɔ yɛrɛ kɔni u la wagati min na u ye san sɔrɔ karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw olu kan sa san fiɲɛba o de kɔni wulila min ni a nana ni fiɲɛkolon olu ye ka poussière ka o wuli fan bɛɛ lajɛlen fɛ o de hukumu kɔnɔna la sa karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw kɔni sera ka u yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan farali ɲɔgɔn kan kɔfɛ sa dɛmɛ bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka dɛmɛ don u ma walasa u bɛ se ka anw ka finitigilakaw ni ka san sɔrɔ olu kan cogoya min na jumadon juillet kalo tile 26 san 2024 u n'an ka finitigilakaw kɔni karila ɲɔgɔn na o de wagati la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ an ka finitigilakaw ka état major général a k'a bɛ foli kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma u ka baara ɲɛdɔn ale siratigɛ fɛ
ka tila tuguni ka taasi bila kɛ ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɔnɛna u ni na ka baara dali nɔgɔya olu ye maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ ni olu joginna ka tila ka dugawu don kɛ k'Ala ka nɔgɔya kɛ banbagatɔ olu ye an bɛ dugawu kɛ halisa an ka finitigilakaw Ala ka san sɔrɔ ni ka o d'u ma Ala ka maa jugu ninnu ni o ye banbagaci wale tigilamaw ye ka u daga taga bɔ an ka jamana ani daga bɛ jamana o jamana kan ka u daga taga bɔ yen nɔ. Kidali la gouverneur ale ye sɛbɛnfura bila k'a yira k'a fɔ k'a b'a da Kidali ka bɛɛ lajɛlen tulo kan ko fɛn min ye ŋunuŋunukanw ye maa juguw ka sira fɛ ni a kɛlen don ka bɔlɔlɔkan siraw ni ka olu minɛ k'a yira k'a fɔ ko jamana ka baarakɛyɔrɔ minnu bɛ Kidali k'olu kɔni maaw kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni baara bila ni ka taga gouverneur ko k'a bɛ kuma in kɔni ni ka ale galontigiya ko nin kuma in ko tiɲɛ t'a la bi tiɲɛ t'a la sini maa jugu dɔw de ka kuma ye nin ye walasa ka se ka dugulamaw ni ka hakili waasuw ka o bila olu la ko baarakɛla bɛɛ lajɛlen bɛ a nɔ la wa finitigilakaw olu fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ u nɔ la Kidali n'a lamini o kɔnɔna la maa si ma taa yɔrɔ si ko fɛn min ye an ka finitigilakaw ye olu kɔni bɛ ka u ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na u ka laɲini tɛ fosi ye o de ye ka se ka dugulamaw ni ka hakilisigi lase u ma ka tila tuguni ka u n'u bololaminɛw bɛ se ka kisi cogoya min na u mago tɛ fɛn min ye siyako ye u mago t'o la u mago tɛ fɛn min ye farikolo suguya wɛrɛ ye u mago tɛ o fana na u ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka basigi ni ka o lana Kidali gouverneur ko k'a b'a laɲini duguladen bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka hakili sigi maa o maa bɛ yen nɔ k'i bɛ fɛ ka taa i ka ci la i ka taa i ka ci la ko fosi tɛ yen nɔ maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ ko dugutaga bɛ olu ma ko bɛɛ ka taa i ka ci fɛ k'a sababuya kɛ lakana ani basigi kɔni o sabatilen don kosɛbɛ ko maaw fɛnɛ kana ɲinɛ ni ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw olu ma walasa basigi tɔ ale bɛ se ka sinsin an ka jamana ale kɔnɔna la cogoya min na an bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka basigi ni ka o sinsin an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. Biennale artistique et culturelle min n'a bɛ kɛ an ka jamana o kɔnɔna la san 2025 ta o bɛna kɛ Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen nɔ o de hukumu na Tɔnbɔkutu maire ni o ye Abubakari na Asise ye ale kɔni y'a laɲini ni ka maaw ka olu kumaɲɔgɔnya jouer kalo tile 26 tɛmɛnen na a kɛra u ka kumaɲɔgɔnsoba o kɔnɔna la min ni a y'a laɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ ka nin biennale ni k'a kɛ i kunkanko ye bɛɛ ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu ka maaw ni ka olu bisimila cogo ɲuman kɔni na maire a ko k'a bɛ weleweleda ni ka o lase maaw ma ko weleli in yɛrɛ kɔni laɲini tɛ fosi ye o de ye utukalo tile 4 san 2024 fɛn min ye mɔbitikaw ye olu kɔni bɛna ni ka biennale mascotte ka o di Tɔnbɔkutu ale ma biennale labɛnko ɲuman o siratigɛ la ko kɔni bɛ Tɔnbɔkutukaw olu ka bolo kan san 2025 nata in na an bɛ dugawu kɛ Ala k'an si jɔ ka a don makɔnɔ. Taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Burkina Faso kaw olu fɛ yen nɔ karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw kɔni ye bingani wale ni ka o taga Burkina Faso kɛlɛkɛcɛw ka olu sɛgɛrɛ ka u to u dagayɔrɔ kɔni na nka Burkina Faso kɛlɛkɛcɛw kɔni ye dankari karɔgɛlɛn diinɛ tigilama ninnu olu la u ka bololaminɛn caman olu tiɲɛna u tilala tuguni ni ka u ka kɛlɛkɛminɛn caman fana ka o minɛ u la o siratigɛ la sa kɛlɛkɛcɛ ninnu yɛrɛ kɔni u ka nisɔndiya sira fɛ u y'a yira k'a fɔ ko banbagaci wale tigilama ninnu kɔni taara ni ka u ka suw kɔni fɛnɛ caman to ka tila tuguni an'u ka kɛlɛkɛminɛnw u taara ka olu to a kɛra yɔrɔ min na sa o de ye Bokande ale bɛ biri 19 na min ni u y'u ka dagayɔrɔ kɔni caman ka olu tiɲɛ ka tila ka u caman fɛnɛ ka dankari olu la ni ka taa n'u ka kɛlɛkɛminɛnw ye. An bɛ taa Nigerikaw olu fɛ yen nɔ u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Mohamed Bazoum ye ale kɔni kabi dansigira a ka fanga la finitigilakaw olu fɛ a ka minisiri 4 olu kɔni tun minɛna ni ka u datugu kaso la n'olu yɛrɛ kɔni tun ye an masurunya maaw ye kunun tɛnɛ a ma 4 bɛɛ lajɛlen kɔni labila la. Foni ni ka o datugu ni lamɛrikaw ka jamana o kɔnɔna ye lamɛrikaw ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Donald Trump ye ni ale yɛrɛ kɔni bɛ ka laɲini ka kɛ jamana ɲɛmaa ye ko kura u ka jamana ɲɛmaa kalafili nata o la a y'a yira k'a fɔ ko Jeux olympiques min ni a kɛra Parikaw olu fɛ yen nɔ ni a dayɛlɛli kɔni o kɛra fɛn min ye Donald Trump ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko a dayɛlɛ don kɔni k'a kɛra lamaloyali ba ye Faransi ale ma k'a sababuya kɛ maaw kun sigilen bɛ ka min makɔnɔ a ma kɛ ni o ye ale kɔni ye a hakilina ni
ka o yira Fox News ale kan min n'a y'a fɔ ko ale kɔni kun sigilen tɛ ni nin ye fiyewu k'a fɔ ko Faransi kɔni bɛna nin dayɛlɛli sugu ka o kɛ a kɛra lamɛnliko min ye ale kɔni bɛna i sigi sa ni ka Los Angeles ta o makɔnɔ san 2028 o tuma ala k'an si jɔ ni ka o don fɔlen ka o makɔnɔ. Mali kunnafoni jabarani najɛbɔ ni ne bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni la sera ka min sɔrɔ ni k'a da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan ni ala man ka jɔnya na sa an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don n'a nataw la sini inshallah aw ni Asatu Dunbiya aw n'ale de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoniyaw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn.